Bawanja cheni muso demse anima bakoro radio Nura FM kanuba de balame jeleje kulu malikono ani malikoka au fon femine beni watina ka fo au sogombe au ka radio mandila ambe au bela jelen fuka au bela jelen wali nyumando ka fo ya unichi au ka dane ala unichi au ka wuli ka jola ka fo ya unichi halibi minya awekado mali aleka nyeta ani aleka basi onyini ni sirafe ambe fuli ani tonni ambala si ambange boma ambange ba minu be nole anga jena bo sababu ye ambe do donku ye sanga ani wati kanyini Allah ta'ala feshija ani kene ala ko o kalfa ula ka do donke aweka do on yero fane ala ka shija ni kena di awma ambela jeli anga jeka aweka do nyogon blasira ka jeka nyogon haklina nyuma lambe fuli ani tonni ambala si aweka do kunyuma ni ka bela jeli ma mi ye jala koroji mi ni aweka do asgiro bembe o ma krengere ni ala kunyuma ni wereda ambe dugutigila ka ufu ka fuli ani tonni ka lasi jala koroji tutige boma muso jekulu demse jekulu ani ka do ka fo kamale jala ki jekulu fenfende be no lu dabe kala karimi mbise ka to aweka do kunyumani ani jala koroji ulu bitanye ambe awfuka awwal nyuman do dugu jera dugu maje ni chugoina ambe munumunu salu dabo munumunu salu mingonna na kuna foni kuma ba minu bi ambe suli ka wuli minu nofe aweka do kata ugwe ku samaka na nuye kasika ulasi awma ambe ko kuna fonu ambe ko la soro chugomina ni ala sonama atina ke bashe ko anabi dese soni be amena nda do kibari ula mimbe talike jamana kono ani jamana ko ka kibari ula ko lasi awma ga yano chesa ambe fulini tonila si halibi minu be nu chesirlendo nu bara nke akeko nyuma mimi sekatu awbe lafia awbe nisonja so chugomi anga fuli be bela jile Mohamed Kulubali nangwa makufa amba fuka wali mando kone ko akulubali misraka ka bilibile anga fuli bay liberté kare kono nanya Mohamed Kulubali fa nanya lefu ambe fuli anetoni amba lase minyi aweka do ba jeneba dambele kabo murubugu amba fuka wali mando kani chesiri abe kuma so ngono ka fuli ntoni ta kasarada kala se ina aramama dogono muso nde muso donga mafi kabola kana nega utigila mabulo nobe aweka do gosu keta ko fo gaso de fer maniga ke fama minyi misraka ka bilibile jala koroji ka dangoro ba kunyumani were da o belebele bagini da yel mamur babude do o fana belebele do o nanglalo bela jilena ambita anti fu nyamakoro o ambe ni mbefu ka be wali mando kuma na koro do gausu ini bara ini chesiri mande masa ini fo ho ini bara ika mo yi blabia wi ke gongele da blaibi Yusufu tia Jibril tia yakutia o nga Yusufu afara kwa sigina kata yoro koro ina de Yusufu du gatsawali ara dai tui telefon dara fe ka telefoni Yusufu e kama godai aywa baja amena telefoni ni kadama note anti lafia akaramu atara ine tugina gazu ni kawo ko ya umbulubuyi ni mami be Yusufu si sogo do Nura FM technicien kaka kala ka bakada yara ida mo fer la kawale mo ya fagui bashite o kuma na gazu ni fura ambe burama fu jobere mamu kamara mode aweka do Burama Traoré anga fuli aneton ne beka nyeshi masanga ani wati surabu info Burama monsieur le président CGS atefotia au président ani shikoro surabu do de o club do fana be o fana communication madu o kleflani na ka bawulu la keban na mene ndoni bi soro ni bela o bekai o kuma na lala njo ko no le la fia do daire fana na do ni soro ibi fois o ko Bakar Traoré beti alebe kuma so ngono ya no neto ko mamuna tudde ka fujama ka madu maika o kuma na Bakar Traoré beti salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh adum mun jogoro yela dugu jabalina idongane mandis ko modeno ani dongan kon kadi ne mun ke min ben dongan goya isu gara da ko inge atara akara mu atara ara ida ko ndo yoro min goddo isu kon tara akontia Ahmed Gori kai go donc o kon do de isu tay metukumuna nyama Ahmed Gori kai amma min godi écouteur be kulo la téléphone musique ba lay Bakar Nura FM lame o ka seka boy kulo la katano e fo tali ngodi hakli jignola a chere la ali bibi wuli ka jolo no ali tere de aywa bashite ala janje ka dama bismillah nyama biye kenai ambe masai ka sebe korotanu masa Allah taala alemiye bitene ndo yeni ko yira ana ambe kala kayini masai fe muye tene chama bale masambulu ako yira na kene ya konnala ana kan bana de ba bela jili kosobe yikoro fo foto munati fo temu kan masa Allah taala ale bira ana amba fo kosobe ambe soro ka sil chama ke kiro la kunti kan do de Muhammadu Rasulullah kishi ani nema chama be kanyeshi alema nyodi fena ngo kira ngwale bangira tene afatura tene ne tene ndo yon sira ibina eka foko muye ma chama irebe nyama ulubi sun muye ma chama be bara chama ke kanyeshi alislamia osirama osabika muye kira kwale bangira tene ama soro ka muye ambangi bausa ulu muni anka jena bo sababu ye sanga wati
bala delena ya fotugumna ame dugo belebele ko kuye akla ka dugo belebele ko yinu fe ko ala ka anye mewla amin ya me nyona kuma kala te la mele kala je kulli bila maliko no fuka tabla mu maliko kana la mama de be ni wati na kire sokole menura fm na amba fu bala delena so wore na ku bismillah mu ye nura gafe al sanfe awan ne gadru sira 76 33 43 03 makani ndo babu nyena ali biambi do donge ala ka shijani kenadi anganu babema ani ankanu boma no funi chaman biam adiratu ambi foki wali mando ka fay ka trore anga karamo bannu anga nanyinu ko karamo ba ka bajagite anga fu ya fu minye awai ka do murbo bugula ka fulin to ni sarada ali bi ka la se mimbe talike mula idrisa idra kena dongo binywana mimbe talike awai ka do kabalin biyangene so ye baludi ka awai ka do belebele minye mbala tayre fo mani finde ba fo shugmur wage ngoro bay mbar wuli ka belebele wati na asgoro bembe awai ka do nyama koroma amba fu ka wali mando ndo ka bula sa fulin to ni la se baba arama turema abe franci ko aka bismillah ale temene ngo ka boy halibi fulu sirafe ambe fulla si aramata dumbiama adama mimbe nube adama magasa kufo anga fuli beka nyeshama minye ka fuli ntani la se lasana fufana ma beni chesiri kuni wuli ka jo zumana awekado ambe zumana fuka wali mando kuni ko zumana makwa ajakite ka fulla si afurumuso ma nowe madam jakite safiyatu kamara ambu bela jile ka fuli ambu ke anga kuma so bay ngonnana nimbe ya anga no baw ni ande be bawi anala mejere jakulu ye minum globana awekado jamana koka ndo ka bula ka fuli ntani ka la signirka awai kado makoroma be Amadou Maïga kofo afa Amadou yeko mon général mon colonel ko nga fuli bay abo keneka ka fuli ntani ka la sarada ka la se alima nyaare ma abe Espagne Italie Jibril Touré be minye awai kado Ibrahima Traoré be Sori Diallo belebele abe Bamakoya abe foka wali mando ka bo surife kata munumunu kata nda Genève Moussa Dambele amba foka wali mando ndo namboro la fuli ngoni halibi mimbe talike ni gafe ka damne amba shelede sheleli ngonnana ambita awai kado minye Indonesia Amadou be Amadou baygo anaka dimbaya ambu fuko wali mando ndo namboro la ambe munumunu salu dabo halibi ata se minye lada Ameriki julaba janjo awai kado ujara mamina abe lada kufo anafrumuso Aisha Gurubine aka fuli bia abula saka fuli lase Yusuf Traoré na frumuso Madame Traoré Mariamu danyogo namborai ambita bilibele yere nofe no be awa kufo gafuri awa American ka awai kado bilibele New York awai kado dangoroba mimbe laidu tigi ani kangelin tigi ani hadama dia ni horo yabe mamina awa gindo awai kado muso fama New York amba fu awali nyumando Mamadou Soumare ka fuli ko sarada kuma so bay ngona ndo ka boy ka am furmuso no Madame Soumare mu kone Madusi Philadelphie mbali Traoré be Ameriki amba fu ka wali mando Madame Cissé Abili katase Adam Lima minya Aishata Keta minye Madame Kebe kiatu awai kado jakite nyimbe awai kado Washington how are you I'm fine anga fuli buyi obolingo ambe murbu turefo ani Samba Traoré nono be angula ndoko kabula magandiko abe farasi de anga nanyira ko anga fulla se magama o she minye she girema ameka ko de maga o she minnana gireto la de she girema Fatim Jawara Ameriki sigila anga fuli ani tonni be kanye shama minye awai kado Atlanta Fatim ka anga fuli bay no be boray ambe fulla se alusi bima abe awai kado Ameriki Tian Jawara alebe Kongo de nimbe kanu bawde do fo wali mando FM sanfɛ Umar Jofu be o yɔrɔ kelen na ka b'o la ka munumunu ka na Maliya so Mamadou Umar Ba Eli Diko nin bɛɛ bɛ awai ka dɔ kɔnɔwari jamana kan an b'u fo waliɲuman dɔn ndogo nanyo lufo minye Espagne janjo awai kado belebele be Dramani Keta abe Madrid ni watina be de kwa mako Nura Dramani Keta Nura anga fuli anitani be kanyeshi alima Nura FM sanfe Mamadou Traoré Murwabugu Droala Madu ambifu wali mando so geta ka fullo mandogo wati bakata nga minye halibi awai kado anga gafe wati amase doni de anga nanyina ngoroke babe no be awai kado Senar Barakela Bekufo Agence Medina minyi awai kado Yusufu Maiga ngorokedu afai konga fuli anitoni ko be kanyeshi amani watina Musa Sako ko awai kado depuis marché poto o te Kongo edi est-ce que tu connais ai poto ko ni Kongo yo wantede ndoko kananzo de sangonini sangote windo oza malam
Lukuta et Yaka Nassazer. Est-ce que vérité et un escalier pécoumi? Moi, faut de bon moment tout tissu tabac. Moyena. Est-ce que ah Moussa poto connaît à Kachala fait Abiko Yorendi. Est-ce que non Mini Awekado Moussa Sabo Kanga Fulibeka Amafia Congo Braza Teddy Atene je suis allé depuis Congo Braza. Ok. Aïe, Elo Konanga, Elo Konate, Elo Konanga Moto, et Afai Punga Fulibai. No, Arajo, Halibi Ambita, Minya Awekado, Arajo Mansour, Kati Marala Anga Fulibuye, Ano Lubi Barak and Wati Ben, Terba Uye, Awekado, Murubu Trore, Minya Mackenzie, Ano Kulubala Bay, Bakari de Magawanga Chorobai, Anga Fuli Anetoni, Baka Nyeshama, Minya Arajo Baule, Arajo Laidu, Numbe Bugunidi, Professor Musa Kone, Siro Waraba Musa. Minya Awekado Tifoidi Musa Prostati Kala o Musa Minya Furdi Mufura Sama o Musa Musa Kone Alekudu Arajoso Chamamba Bulu Malifanda Nani Befe Nga Musa Kone Abifoka Wali Mando Sama FM Yamfulila Anga Fulibe Yakuba Kone DG Minya Awekado Songona Danyugo Alebe Jamukanke Obolingo Bilisumano Ale Jilukundigi Arajo Jitigi FM Ame Fulila Su Bema Kolonjaba Murubu Sukuba Alebe Ambarake SMTD la Radio Epifane Kolokani Kaufi Bilebele Honore Jaray Magamfane Erekotradi Nyamado Kolokani Minye Ivarien Atoire la Mini Konari Urama Kulubali Sungolo Diallo Ablay Kulubali Katase Ajaratu Konari Nimbebifu Abe Walimando Nura FM Awekado Osafa Ndono Bone Radio Somimbe Fana Nuba Wileko Dafina Mamadou Doumbia Ale Nyamai Dawda Bayogo Bay wa Japon Yerefana Obey Dawda de promoteur Bay Radio Mimbe Nabe Wileko wa FM wa FM anga fulibe directeur bay min ye Silma Kulubali afoka wali mando docteur Ablay Dambele et promoteur Moussa Ba ale caisse de retraite Nyamai tase madame Mungoro Jandarka Kamate Christine Mungoro ambe nimbefo ndo min ye Samba Jara Tambour Joseph Chenu professeur Badou anga fuli anetoni bakanye shamani wati Koto FM abe sika sokofo fi directeur oye Awekado Mamadou Sidibe ukwama ko Basho obolengoy min ye Awekado programme Mamimbulo oye Suri Ibrahima Traoré Radio Dambe abesika sokofo ya jurti DG minya Abouakar Sanogo Boutelezi anga fuli bay no beje FM Barakelo bebi la mena tukuto ka bebi la men nife ala ni Mokhtar Awekado Cham o sababula o beka boy Radio Badinya Manangoro directeur ba oye Yakuba Markoy Radio Bengola besonu kofo Musa Kone numéro 2 kuna shindu afori ko yang Musa Kone numéro 2 kaka fuli biye anga fuli bay no bolengoy Sigija FM be kalana kofo kalana kawfe Sigija FM abe fuli la se nyama no ye Umar Kulubali ani kado register ba no ye Awekado Saran Dumbia yoro kelina abe fuli la se Yakuba Awekado Sanogoma sefa kaloko minyi kominde kalana anga fuli aneton ne be kanye shama Radio FM Njay Kura ka bebe fu alani Mohamed Fayngine o sababula Fayngina sababula nyoro marala so nous Radio nous nanu trobi nyambulo nanu bi jeka barake nyama ni watina anga artiste belebele no Fatmata Dambele afana kulibana ni watina 6 fuli betanika Fatmata Dambele 6 6 wa e benga fuli fay kosobe mu Mamadou Konati akulubana e benga fuli fay Mamadou Konati to Konati wa e afontoma ke itoma ke afotron toma aklobana wala kosobe Mamadou Bifoka wali mando akelen togola ka toguna barakela befo kosobe wi marsi min be ka labe afay ko amesira fe ala sona kambina wili ka joni chesuru be ka ke nura fe mi reka anniversaire ba do o sira aja ala fe e awun tega toni min be ka dango bi cheni himbi songi pali kana wa chara buranga dinega de abena haramu sura yen wele sura kana se bima ayen wele sebe joyewa c'était joye ay nyama amena fasibula se no ba fami aywa ndu ya fi ngi gati sama ko inde mele aywa bashite te sama inte jugu ya ye dogarete ça fait barake ro ina futti sana ka don ko yere gele yodi yaiwa la ilaha ama fika kurana jigi yangu yi te sana de ka don ebe te sama ma te sa o fana ka ko isa de ya foma ake don noni awo meta don
voilà oh sama se nyingali yere la ali baba adama ti songa nyingali ke bli Khalifa Junior ti songa nyingali ke be ba do mingera mi o do ne do manyana ni do mi ta sai bo sama ko mi yere bituka purgodo ka kilingile nusa ma do fana bituka nyima ka tie sai tola abinyo anga ta diala ma ta jajara tu bi ale bitu ambina fa ya ka to kan fana raje ta dasu de fo ko be kunjo bi law ko mi to ki jette la ko ja kunjo bi la ko ne ti akuma mi ki to kan talu biafie ne tanju bi la mew tanju buga zumbula ayafo tanju bi la mew halinga president bi la me president ko ku nyambe de parce que ne keta akui nyambe de ijo be kamel ni na kui edongo president ho ko be ki tandi ngo la ngwanye na pour ya pas de problème president gote ambe nyoko na saw ala ka ni sabo be ndoko pasite ni awai kadwa anga Musa Jamfu Musa Nyare kana jitigi bado abe anfe ko nyumani ndoko minye awai kadwa ka fulila se Amadou Konta yen ndoko ne abe kasila wati na benga fulila sama minye awai kadwa ka fuli ani tanni kata ka sarada kala se awai kadwa vie jarama ale reporter bayi abe awai kadwa minye nafaji bayi shirfu kanu ko sobe Yusuf Masuba ko nyumani wereda ata se kajatu sonogo Danya Traoré menim befu madame Kone Urukia Kulubali anga fuli obeka nyesha Manura FM kuma so bayin gonna ni watina ndogote okuma alaka ni sababu yae nyemi vie basene yafo basene ku ben tandi akui bito kan talu ko tuma be ku ki ben talu ko fa le re dabari ba basene ko te ne nata njigi se mai fena sawo ne nata isawo Mamadou Kounati ako anga nyene jey anniversaire ako boisson ani ji ndo gazelia gazelia madble sembara mabana ay masere mo lawli masere mo ne afio hal ne mala ambi ko ke fo émission be de kan nobo abana wa uyamde talon ko sobe gabe kan go kuma ka cha Ameriki Chine Gabon kiri karakiri fwa ba ku yere bina abaina abina zoro gafe kona ya la sonama wando Mamadou Kounati abe wuli ka jola de l'international oni ala sonama min ye gazelia boisson aniji kimbi ki kwala ka doke nashi ka doke sebenye ka shiri tela gazelia abana gazelia halina ka dibi doke fulai wallahi ando kuma bana Mamadou Kounati ame gazelia barakela befu ku ni chesiri min ye awai ka do madouble sembara international ko anga fuli bayde jaranye ko sobe wallahi min ye Isufu Jakite akolu ko ni nation jalemba do franci ala nyaw sababu tabarakallah fo madouble sembara ko ci nyena ko jaranye amano boa ni aw yere ka gazelia te gawsu ni buranu be boisson mia NBB asini abana kosobe odwa manyana okuma wa inyabala blogu tala de NBB moka feindugo meto ka minsani ci de bomtea ye o kadinye de jena blogu tala la de ne alache aram ni ya le mi boisson min daire o ka siwati o ka jide pomi kosobe ala ka ni sababe o kuma na gausu keta ga son de fer jata nege be de bulo kosobe nyakuma dima ekuma na awo mfo ko di biambi de anyin galti abwa so soro li kembe kan ni sonje atene na de na biambi ba ye mi mfo mi fay ko de mu de fo mfo mfo arafa dame ko folo ko 20 euros ako o nana ko bina kabina ka bashite o kaka jija no ta 20 na senga ni chama mbi se ba tisi an kosobe aka haram ya awo bi kle be ba ni so jali do haram di atisi ni mami ngoni ko ta na ku ma ko shini ko na ko ni mbikata ni be koroboro butigi mi yoro do ta juru tayi kanali siga basige ne keta siga tala ne ka president el haji shukuba samaki e benga fuli fuyi gausu keta wati abeka tade ma be kuna funi no fe transition mi CDAO mo na na on fe o na no kumana nga on opposition fana manyoy o fana gafe obia ambo faranfasia bolengoy mi MC RFP ulu fana kembe ka kangari da ambe o kuma fana ke
ah donc on est 2000 francs kana o be boisson zoro o te menen ko ka boy minye M5 RFP ka ngari bani anya président kura soro mali tradition ay président kura soro président kura be ko de ala ko ali président kura ka be Côte d'Ivoire nan dado ala mo nyefo mo barkan o be ko go mi non bugoti doni o be ka ta o be bolingoy anga sura si do libéré la ambanda do fanana o be baningo minya asako ja awai kado afana la haliya be chugumi an wele la kene ka andara an fana jala ko jidu o fasiru kuma ne ba fana ka ambi do foli manawye do mi transition awai kado be tabulo minga ni wati jojo madi akuma bi chaya ambi do foli manawye o fana ka ngani ala sona abi nyena bo ko gawsu keta e go ba le de bolo. Quand on grossit pas son baba, on perd les pédales BT. Oh, c'est qu'à la de. Au fond, il tient. Ah bon? Vous les parlez d'eau? Ah ah. Adèle d'eau. Abana. Eh, kudu. Agalaje. Gausu amblasira. Suketa gaso de faire ma kelenga danga tifuike. Ko de no kera kabo ya bani. Eli diko anga fuli biye. Minye shadu maida. Amba fuka walimando. Ko minye awekado Sidibe aras CDR. Sidibe aras CDR. Awekado amba funafu. Ko senga ni ero. O bashite. Ala kabla yemi janna. Ajaranye. Mamadou Konate. Ntwama l'international. Ndogonga ya afodora yake abujamaka ayale katelu marchuko kateli afo anaka ke ashima kuranishi wallahi tobu ko kumadu préparez-vous de attention 3 en avant prêt parti baradam dena ndo mi yetlonti sebesa sebe nyerati tlosa ndo mi nya aweka do kolote jila ngabi bala makana parce hali bi ambita mi nya aweka do indicateur dir nouveau bishoni sigaka makembe akono ako mi nya aweka do election minno bi na ke enve jamana ngono chronogramme ko kuma minno fora seka seka ko bela jile ku jala tike bara o kadabo akwa ko ngoni bi dabulo minga c'est de o kuma kela minu no lunana enve chugumi bulungu ubululangulo bululangulu sigina uchuko kile ndi akuniye jatemeneke sedewo awekado minye awa akuma mimbe ko ni begulika jo ani chesiri sugu beke mimbe se ka to kuma nyoya biteme anni nyonje udlok awekado Jonathan kumbe anfa awekado kada mine juma do ko kile muga ani duru ambe se ka fa ya ka ku yero kunja odo akode strategala minye ninjenye awekado ani tradition mo ukuniye nywaye bulika jo ani chesiri mimbe no kanga ke sedewo tokola mimbe se ka to nyangine bere mimbe no dambe angu anyangine bere abise ka bo angu chuko ako de kama ukonin nana la midoni mena ko bi ko ngone abitabulo minga afi akacha kosobe akoni alaje jeudi don ani jumado mena minye médiateur mimbe na be gudlo ko Jonathan ko fo nana an fe jamana ngonna na ale mimbe minye président mimbe CDAO commission CDAO kuna awe kado adake ano de nana Jean-Claude Kwasi Buru ano nana o temene ngo ka boye commissaire mimbe no fana tambe ka nyeshu ka affaire politique ko digo ma ani kilinya ani lakanda no be général Francis A Behanze na bukufo nun nale anve jamana ngono ni mami nywanye odi aunga jamana nyama no be awekado Ashimi Goita na bukufo chide mimvleni yulika jo ani chesuru deke uni mali gouvernement awekado no fana kumana ko mali gouvernement yere ko minye ministre mimbe na nyeshini mbe aunga administration territoriale anga décentralisation ko yere awekado uno ye nywaye to menengo kabuyi mi nyeshini mbe mali kura yere ko kuma mimbe no yere fondation de l'état uno fana awekado uye nywaye ministre mimbe na be aunga jamana ani jamana wara ko nyabo nyelebuluma no be abla job ko fo ko yimbela jerele kumbe ale de bo parce que ya jira ka fo minya awekado discussion no yo ko kuma nyoy o bol la faminga de awekado ka calendrier di o wati jonjo wati mingoro na kalatawu awekado ka fo luka nga ke aunga jamana ngonna ako nyoy ngonna na médiateur mi vlene no be awekado gudlo ko Jonathan ko fo ya jira ka fo luka jekulu bay no be cede ko fo a chesir ledo wulika joni chesiru ni ala ubu buluda min bi se ka to gele min be anolu ni nyanje o gele abise ka banchugo mi médiateur e ka do ka fo aya nyini awunga jamana nyama fo transition hali bi kuma nyogo ya min be no be ka talon an ni nyanje o ku jija akana tige min nya awe ka do ko inga se ka ta akayi awe ka do jinya ma jolina sabu ni jete meneke ka bi donim bi na awe ka do nyangini bire taraka on segere janvier ka lo kle kono do sa 2022 akara awe ka do gana jamana ka wati kele na fo bi kuma de do yoro na boro chale do kosobe ani ni ma ko fo le nu ni nyanje
Patrick Baku ako minye awekado ode abe indicateur de nouveau abodi kono sikatala chela nawa chela na la hawla indicateur de nouveau ako minye awekado médiateur ako awekado ayajira kafo comité local membe na be awekado comité local de suivi de la transition ko fo awekado CDAO to bala ani jakulu chama be minu farala nywanga min bise ka to CDAO kuma nyogo ya bise ka teme anu ni nywanje ako hakila jigina CDAO ko ni awekado hakila fla de di folo kalota ani fla ango ke kala taw ko organiser yalma kalota ani woro o ka buluda telera kala taw awekado o kala be o corona ako ni ngon nu feve fleri na be ka fo transition ko ni makala do anyina ka bennu folo sabu jabi jonjo awekado o maduma ama ke chugo ni ngoy min fleni awekado akuma ko ni chali do ko sobe sabu population be kala nyinu de ke min be se ka to sous région ere anga jamana do ronte ko jamana feve tingu nimbe auna u se kala lafiya chugo mi sabu CDAO ka nyangini aka jugo de ako kuma na midoni me ko bi CDAO awekado akanga fere ani dabalike telera ka chugo nyini min be se ka to uni mali bidu dakle fe ka bo dakle fe kuma telera o ka some bele o buluda some min be se ka kesawi nyangini minun dalembe angu o nyangini o be bo angu kuma la ere kuru maro mi gudu ko Jonathan naka delegation o bululangulu na chugo mi kulun tarati be make kula folo ala ka di sababu indicateur de nouveau o de ni aka fasiriye o ka bidum boli ibu nyabala balma ga nyama bonya ajalani munye ode fuli o be tanika asegere nyama ni Allah taala tega ci mamu nyeka iflama ci nyeka indicateur de nouveau ko sobe me bona aye ode akumara ako kanya shi muye Goodluck Jonathan aleka nali anga jamana kona la ibina ya ka foko mamu ye gara dabaye kanya shi fanga imabi ya ko nyine garu ka ko ta kara malwani kushi bayrai fatide baga fola ako muya titemna kalaje Goodluck Jonathan ako kuma en fait jamana la abe alamsa dono bena février kalo clip ngwa ani nani ma ani juma do février kalo clip ngwa ani duru ayo ko clip fly ko ni ayo ke ama jamana kono ina fo yire bora ki dado la tugumuna Goodluck Jonathan akele muta ko ani Jean-Claude Kassiburu o kuma nywa fe ko ta fara munye Francis Abbé Biazeka ko fana kuma ta maina ngani wuli ka joje temina kalaje wati muna Goodluck Jonathan anananga jamana kono la munye parti munu fara no nyama nu wati na nu ya ira ka fo ko munye masikolo clip ngwa ani duru ndo jamana ka bankulu tuna fama ina kudo ibe na ka foko tan ko so kani nalina anin parti nu ma nyayo ko akira moja ya dai atike baga fola ako parti nuna ma doba ma ka parti be binanga ma ko parina no ko fora ote saka jigije ko fo ale be muye jekulin ko nala Goodluck Jonathan ale kan nali foli ibe na ka foko muye saka jigije no cheblen drame parina aye muye Goodluck Jonathan o kuma kana ne seben fora muye CDAO ta foka ta fara muye une africaine kelema ka wati mundi kalatala nyama ibe na ka foko cheblen fana labon senga ko onyana bo ko kumna dimwe Goodluck Jonathan tege ga ko ko ka gara jigi woro belebele ya fanfa ko ala sabu ga muya Goodluck Jonathan nyama na manyoye tubashila fatile baga fola apa woni me domina gombi nje kulu munna faralen flan nyanga neta nanga makko munye cadre d'échange des partis et groupements politiques pour une transition réussie nje kulu ni ya timna kalaje nje kulu ko abuga fara doni ko usabu ko uye mirina munta uye aklina muntani wati labaina kayira ka foko fanga ko ta la ko do masikalo kle ngani duru kono temena nyama o aklina tayne ma chama akla kama ta fangle fe goy ko me jekuli ba ka borto don don no foni fleni anya sama ka bo indicateur du renouveau ale kono ma munye sebani ngala yo ode har ma ga nyama ibunya ko bala ndo babu nyena ambe do ke alaka ni sababbe ali bi alaka hero chaya minya aweka do sori dumbia ayedo wu belebele ayoke alaka angishi jugu toroma ani aweka do minye auditeur minum be no te famiyali ke wala kan gishu toma ka jaranye ndo minye kebenani minnana o minye tanti ajaratu ka do ka fo ka yi ka te songo blakana ba ki bi se ka te mi chugo be kadije manyana amo fode amo ki le rubona de te koni nana te songo nana iba sama chugo min kadi wa sisa ne mundu na mo sama akana mo sa de asana ka ita ka naflo aywa
neta na sara be gelade ay ko ni kana sara men na tasi na be gelade ayo bashite ndo bashite hali gambita minya away kado Umaru Ongoiba ngono keni akumana ndo minya M5 RFP a ikaro ka fo yu fana yu bulokuru katabali bushi minya opposition politique mimbe an fe bora ki dado mina uye kangarda kanka kanyeshi away kado o moma ya jira ka fo kuti jena ye chukushila makito jamana ngono yel makito jamana koka ibina away kado maramimbe an guna bi ibina yugo ibina destabiliser tabo achugula ni ya korobo eleni ikaro ka fo ebita tola kali habu batirike ba ako Umaru Ongoiba ako ne jatemineke mouvement du 5 juin minye away kado pour rassemblement de forces patriotiques M5 RFP ko sibiri do kalo klimuga ani woro san 2022 maison de la presse away kado ku yenyoye ikaro ka fo opposition politique kata se CDAOuma minye barkan min bora enfer CSP ani politique anu ka politique ani français yere tableau mali kono ya cadre stratégique min be na be M5 RFP kuna do temena nimbe kan gelengele utamana nimbe ka minye away kado ukunu kaje yo lakali ko ni ajete mine communiqué de presse min be na kala na mafe no be buba troye ko fonna le vice président kuray mouvement intola ako away kado uye kangarda de ke kangarda gele kanyeshi away kado opposition politique ma M5 RFP ko be kangarda minye away kado nunumbe tabulu mina anu be kewali mina jamana kono ani jamana koka utika kuma de nga unyeba bela nga ukasabali ukajido ni ku kanyamu kujira ode nywande note ka wulika joke kibi jamana nyugu ka jamana bwada ikado ka fo mami fa yerafa uluti jenai wa hinekise kile oteke oludusuguna kanyeshi mama mimbi to jamana kono yelma jamana koka kibi jamana buruja ka jamana lafu ka jamana lango yalse ka seka abekado jamana maraba minumbe dusengoro mache ako bete menengo kabui vice president mimbe na be buba trore kufo aya jira ka fo minye abekado février kalo damine kana se bima cadre d'échange des partis et regroupement politique ko lu kon ya jira ka fo ni ala sona ma marché kalo klifla akero etugunde ko minye jamana nyamawi maraba ku tu la ko don bi o tu la ko don shiri ako temenengo kabui mouvement faso dambe ale min flene na chede do no be ko wari jamana ka o wulila ki yere masabasigi ke nyamai enya away kado i kamara ayi yere ke nyama kurai o kera benyina ako kuma na zaminya away kado mouvement révolutionnaire M5 RFP mamin be ni away kado o yepemi ale yere be jekulu indila ko lu ko ne sigiledo minye migi magani away kado boka binni pour tout o mimbe ka ke ku nyebe abela jilina wa minye ni ngoi kangarda kandu kala se akeboma ako minye buba trore ku ba lanyini away kado minye awa fortu barkan o ku ka kosonu ka kasa uche telela wa nga jamana kono wa sikate mina gouvernement ye communiquer minge lu fana bitama o communiquer de ka o lu bo communiquer de ko France ambassade min vlene na gena no Joel Mieri kuma no fana ka ko tali o nyena kosobe sabu minye jamana famo yu joro ko bara ko nyena tradition bi tabulo minga ko lu ba nyine CDAO ani away kado jimje mafe ko gena mawlo kan name o kan vomya abi tabulo minga o be wati min nyina kala taw bi ke o nga anga gele mi nu sera ko do dongo ala away kado ako abino ya koso ako ni alaje accord d'Alger gela min be anga vice président ya dira ka fo ko fana o fana kala laje away kado jinyama jolena ni ka seka o yelma sabu ne jata mineke ma do be o bi tabulo min gambi hakilla kelen de bula jamana inglani maka jamana kla o dun no yi hakilna tai ma mi fa i yerefa M5 RFP o ko minye away kado la nyini do kera abi wati jambo pointa M5 RFP ku ya nyini 17 mesures ku yo fana la nyini nga o min vle ne ko nyina maka ko goyi abara o bi ka ke wa bi ka tasira mi ve ko yo lundi so jakko so be bara inga chugula minye transition nyama ashimi goitai anaka bara droit so ye shugal ko kala maje kika do ufura ko so be kana ingonna na sabu minye famai so yanga chedo ye surashu ube ka dabulo minge jamana kono bi akera kono vela akera chamaje akera fangoro yo ko ni dugulin te benye bola ko ingunje yorosa M5 RFP ku ka way ku ye fuli la se communauté internationale ma ngoni be nube ka wulika joke ka on deme ambe minyini ansa go ye minyi ka se ko ke kerengere ni yala lakaw chinois ani turki lakaw ko yolu fo kosobe ko wali nyimando ube bara ani wulika jommina ka shi jamana ima fasiri fle ko ibunya bala minye Umaru Ongoiba ko ngono de ale ka fasiri do ko soirde mo ko no ko video boli ibunya bala marma ga nyama bunya ajaranye président ka fasiri diande kosobe président ka fasiri o diaro voilà merci
Madame Nyama bunya ajaranye ama ila kanumolo kusukole menura FM na ikonoto aninani tomi murumuru duru la sile ubike ka bojala porji kulimani woredala ne ka durusira 76 33 43 03 makai enta de Bamako ne ba ale sama ka gerna Nyama ni inni no ma chefie jugu sara oka afie munye enta de Bamako mamu kumanda kono ode yorosuye ako ali bimu wati ka fo munye kalata abika wati muna munye transition akumbe che wati muna ko fami domine na foko bi wati koni ko abe transition ma ko la fadir ko tende aywa bismillah yoso ako munye kalo fla munye sigi belebele munno o kera mali doni nyontila la nanka mako assise nationale de la fondation ANR ibena ka foko bengara ka foko munye transition ma ndala jaba da mine kalo woro ni kana abla sanduru kula gamu wati kerengere ne mun fole no akona la Nyama adoni kama foka na abla bila wati kerengere ne ko o masaka fo mali doni yoso akuni duya chitemne kalaje afara mali doni ka foko munye transition akuntala jabe be wati muna on entra si ya fo nke no de assise nationale de la fondation on entra ko ne bengara femu kan on ala sona mako obuguna tige na di mali doma aka jafo ka ta fara munye jemala ga fatile baga fola ko para nkera ko abeni ngana kolo flabo bi ga munye wati kerengere ne mafo mali doni ka foko munye kalata ko ga wati muna akuni ko dunda ne woma ko danyo ko makola no ko du ka ko nantara munye burtna ko fe ma munye fanga ninga deso jambe kalo kle mugone nani ni sigi ko o yaira ka foko luka transition kuntala siga tala ko munye kalo bisaba ko lubno ko leke ko kalo bisaba ko nala tan chama ne be yele mali chama ne be ko lubno o yele ma burtna o ko nala ka fatira bala fola ane no ya so munye gerante mo ma o mara ba ko watina o gerante kelen ko te burtna mara ba ko watina ka wati sira ko munye asim kutana ka chedo ka wati kere ne fo mo yana kalata abike wati muna akuni duya chitemna kalaje uye sanduru wati dola ko sanani ko onana fo ga munye autorité ko ni na asimna ka chedo ko ko ni mega da ko ni dale ga ali no ya soro kunu sidawo maw nyama sigata la utina benkangele ngogui usabu ka sidawo ade ko kalota ani fla ni kana blamu kalota ani shekina odune asimu nu akilata tekele ka fatira ka fola nyore fiena woni inni na ma chefie ijugu sara aka afie akwame domina kombi transition ma ko ka don ka foko gelabe ko ali no ya so wuli ka jo chairman kelendo wala kana baw ulu buka wuli ka jo minga ni watina munye ko adimi to ye ko nya dimi ko ni ko odo munye fan chairman be ibe na ka foko gelya ko obo oyorola ina foko munye dumuni ko munye soro ko gelya belebele ko abo oyoroina parce que ba fala ali ako ni transition ko nala nyama ibe na ka foko munye ma do buka ta kabla jora do la na amaha bina foko munye fanga ko munno o temana ka ba abina foko amuka mununu kana okele okolala parce baka fara albi ako gelaw be ko ashim ko tanaka chedo jando adugulente mashila ka foko me jamana kanu ko abe ashimna jamana kanu ko abe shugalla ko refiena ramanya ka foko me kurumuna mo bela jele mirna e bati ko nyai muso kelengele munu mala oluka ke farati parce baka fara albi ako ni wati na ko machama be ko dusukun torando ko sabuke mamu be ka fanu ye jamana ninga abuja mamu ye jamana ninga ke limuru baye ka be ko lenda maninga abela jele manje ko dare biga yelo ulu be sika do faga ko nala ne fanye ikani mai ni mingera da marfani be sira bi dailo gine yani ce ni mingera da marfani be sira bi dailo alaman bi hakli digin bilibili inga makana ko hadara ya fode ako ni jamana ngembe de sija ni maka burjal kala ay burjal kala rete ko fo be ki misigili jira ko ni ma misigili jira dron ko ote ya fo me bala onga e on dai fasiri kala Fatike baka fala alibi munye transition ka do ka foko mali do man ye yurugu kale ko ko ni wati munna me kala kle muga ani nani ni ashimi ko ta nana na fanga ko ni ka ata mali do ku sikle mena ka foko yurugu kale munnu o bara bolda ko te mali bina kanyo ko ye o yurugu kale ni mai bina ka foko o bilama o dugulante mashila yurugu kale ko bina foko ajora baka fala alibi da mun fana be na buga mo ko ku toro ayela munye shadla transition o ile mali mugara no wati na ko munye gouvernement ko aka bo mamu ko ani durla ko ma chama ka do akono ko ta fara muye senteka akoni duye ko njete mila kalaje mamu numbe ni watina ku ye jamana ninka abuja mamu nye fasu den jugudo nyama ko dare le to florio o lebe se kanu selo subhanallah fa en ko la tugumna ba ko ko ala kana me ba ku frati ko sobe no ta me domina na fako bi nyama me frati dangana no fa file ana sama ka bo en tête de bama ko ale kono o de joroso
yaraso ale kan galatigi marma ya nyama ibunya ubala no boya jaranye ndo be fulin to ni la se mali kerma ka fulin la se minye mohamed sibe ale be orom abe italy ni watina aklubana ndo bole ngoye musa sinayogo musa be aweka do gine musa bana me wati be amba foka wali mando sanga ani wati sedu jara sedu akmambe membulu du minye aweka do indicateur de renouveau ni no bora ni sedu jara ni nyale ka kuma kanta ndo akmana ka ndo malila ka tega mana bo tanti foko do wari jamana ka madobe na be wele ko enia ibrahima kamara ikaro ka fo mali president kura transition nyama kura atoka flebulu abada fato kura do wala kana kuma fo tande afaka yafima aka yafama no tane mani kuma mu men dagono enia ibrahim kamara ni shengu clinic kala ba kono ayere de ko kwale mali president la hawla amada udroma de anga hymne national ayo suso ayere kun drapeau ba krefe ka dibara ni cha ayere kun wallahi hali ni ni ndai nke chugo yi ba don ko ni tsaka president mali yere sunte pochi fanale hali bayangara president ni tsaka kai wallahi dogono ka dugu bayangara ne kuti afuge ko ne kuti ni tsaka ko ka president ne yem president ka temamu iyo ka bayangara anya okuma me koyi kek me wati muna ni aye jaba sene gelera ne du u be charila kika fanga biyo tunduru fanga akuna gelene u be charila kana bo ko fambe dogono be fambe ima jaba nguruni da gelera o gelera sino kika fanga biyo tunduru wala tobili kumbe ka ambo kumbe jaba gawso te jaba nguruni do ata fotenda da nguruni ajmeni wa ja ka montoti gawso te o bi soro blea astrologue galalino asenel dabla la bayangaraw o de oke ngo minye abay kado ninje abe ko wari jamana dika asigilem be abe abay kado kalo dama ni bo minye chenya akembe ba foko jegeji bo nembe jakuma tonga enia ibrahima kamara ako abay kado president do mouvement républicain du mali abay kado o nyamado jongo ala opposant yere kene kanda abay kado o do sabla do ka fra tradition ga o manda ya halid doni ambe balika bo mun galama tarata do kalo muga ani saba no février kalo sa 2022 abidjan manala ko ni nje ka fle ka panki jo ka yere ke president ko ale de president transition civile ko kuma min no fora ko ale do koy wa ko ale be laydu ta million ni ala sona ma ko kala taw ko ale bolu labe election présidentielle ko labe on bi ke ni ala ka je kalo woro kado o kono masiri ba ko ala seni dramani watara akadugo min fle ne no ye la Côte d'Ivoire kono wari away kada mi do ni ko bi bulu ngono ni shinin ba ma ko sobe akemeta ma she jugu sabu minye mali opposition ma chaman be minun goni bi fe ka jamana yugo ka destabiliser ka bo atabuluka ulu chaman gembe ka tanyo zoro ko bari jamana ka ubulembe ma min ga mangoro odi away kado adui fajiri ka ba ko ako minye away kado ni president no ye away kado enia ibrahima kamara na fleki yere ke president transition tola ako ninje away kado ministre mimbe be ministre de la défense away kado ko do wari tola na bo kofo oyo away kado ninje bismillah minge ko de ko ni kala sogwe kam mo ko ni hagilla sumi ko some ma chaman be ka ko chaman mili sabu ninje mi vle ni jatamina ke ni away kado ale bismillah like no ye tene ibrahima tene away kado ibrahima ni be ko amako away kado photocopy abi fama photocopy muna abalima jonjon de away kado alasani dramani watara wa anu se bakoro boledu o minye ninja bismillah no ye kamara ka bismillah ka kala ka photo tanai ayira ka baraka yorola o photo indi jangale do fambefe o de kemme away kado kabako de dai hadama de umbela jilema bi malien de bema bi ako ka boy minye away kado ni je tamene ke an wa jabana ma do be so ibrahim bokar keta alaka hinala andengeni mimbe ni be kemme ko kabul ngono ni tamashe ba de jabana firi adambe away kado alasani dramani watara na korobi opposition ma wero be chema iber kulubali ale refana ba ben yoroko fuloina minye away kado opposition ma chama mbembi minu ngoni beka jatemina ke ka jira ka fo be ko ni kembe ka nyanzoro ni ngiro ina no be ko wari kufo president mimbe no be mouvement républicain du Mali na bo nyama kufo enia ibrahima kamara ale ye parti minni kabir ala ya da kala ta foite ma ba do la ki yero soro kala tamina ko kala klimu ga ani sabat temene ninje infle abidjan marala ka wuli ki jo ka jira ka fo minya away kado ko transition ko bana kabri away kado mi février kala klimu ga ani wolom vray ko makambi don mi ko bi kale de nyamay wale be na ka gouvernement sigi transition nyama min fle ka yere ke nyamay aya jira ka fo ko be na fere ke tara sumbay obisika siji jugo mi ka nga jamana ko nana akani déclaration min vle ni na ya kala ko akera ka ko de dai ma chama de ma bo
Bamakɔ yan maaw yɛrɛ dabali banna maaw b'u yɛrɛ ɲininka nin jɛ in o tuma a bɛ ji min a nun fɛ de wa sari awɛ ka don mun maa suguya de don président Alassane Dramane Ouattara o min ye awɛ ka don Côte d'Ivoire ɲɛmaaba ye a sigilen nin ko ninnu bɛ ka kɛ o don o de m'a f'i ye n ka ŋana nin ko minɛ ten an kana nin kɛ yɛlɛko ye i y'a fɔ dɛ yɛlɛko tɛ dɛ ayi Alahu Akbar sɛdugu kɔni tilennen ka jɔ kala de b'a kɔnɔ a ko n'i y'a jateminɛ min ye awɛ ka dɔ vocal dɔ bɛ yen o bɛ ka curu fan bɛɛ fɛ o yɛrɛ awɛ ka da don minɛ ko bi wulikajɔ kɛn bɛ o nɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw dabɔlen don a ko maa minnu bɛ yen n'u wulila Alassane nɔfɛ opposition kunda n'o ye Alassane ka troisième mandat ye Alassane yɛrɛ ka dugu la a caman bɛ yen bi u yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka Alassane bɛ ka nin ko in don a ka kɛ mun na fo k'a sa ni awɛ ka dɔn maaw farala ɲɔgɔn kan ka taa gouvernement sigi Côte d'Ivoire k'o kɛ Mali awɛ ka dɔn a den tigɛba ye k'o kɛ ka Mali ɲɛmaa minnu b'a kunna k'u senkɔrɔma cɛ fo ka Alassane sa k'a tɛ segin awɛ ka dɔn nin ɲɔgɔnna kan bilen maa minnu wulilen don bi min ye awɛ ka dɔn première dame Simone Evele Gbagbo ale sen bɛ a la ale yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ nin ko in ye mun ko sugu de ye min ɲɛsinnen bɛ ale ka jamana ma Alassane Dramane Ouattara fɛ a ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ Bamakɔ yan u sɛbɛkɔrɔ dimina n'o ye jamana in marabaaw ye min ye awɛ ka dɔn Guillaume Soro ka maa dɔw bɛ yen minnu tun bɛ kaso la an y'u sɛbɛkɔrɔ bila o bɔlen kɔ yen min ye awɛ ka dɔn Guillaume Soro ka ciden minnu bɛ yen n'u bɛ taa ni ka segin na an bɛ k'u sɛbɛkɔrɔ bisimila sabu n'i y'a lajɛ hali somɛba min bɛ yen min kɛra sababu ye ka anw gosi maa caman bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ maa min ye awɛ ka dɔn teliya yalasa somɛ in ka se ka organiser ko Alassane Dramane Ouattara ko ale de don colonel Assimi Goïta ale kɔni ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri barika bonyalen don kosɛbɛ Choguel Kokala Maïga ale fana ka wuli ka jɔ barika bonyalen don kosɛbɛ nin ko in da fɛ nin tibi taaba min filɛ min bɛ awɛ ka dɔn an ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ani CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko in kɔni ye fɛn ye fɛn min ni awɛ ka dɔn a bɛ ka maa caman kamana guwa CEDEAO ale maa min nana anw fɛ yan a nana cogo min a taara ten caman mɛnɛ si ma bɔ a ko tuma na o dun ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ kalo 12 yalima kalo 16 ni min filɛ nin jamana ɲɛmaw u ma kan d'u ma fɔ o tuma an bɛ don minɛ ko bi Alassane Dramane Ouattara a kana kɛ sababu ye ka maliyɛn denw ni u balimaw u sinjiw u sigiɲɔgɔnw n'o bɛ Côte d'Ivoirekaw ko fɔ k'an bila ɲɔgɔn na an de ye fa kelen ye an de ye ba kelen ye an kana to politiki maaw k'an bila ɲɔgɔn na Alassane ka nin taabolo ninnu ye balawu kow de ye ninnu ye fitinɛ kow de ye Mali ni Côte d'Ivoire bilahi a bɛɛ ye kelen ye maliyɛn den min bɛ Côte d'Ivoire bi a tɛ compter ka ban maliyɛn den min ye ivoirien muso furu bi a tɛ compter ka ban ivoirien kɛ min ye maliyɛn muso furu bi a tɛ compter ka ban aw bɛna mun fitinɛ wuli an ni ɲɔgɔn cɛ sa Alassane ne y'a fɔ n ko nin cɛ in bilahi depuis a bɛ tila conférence la n'a bɛ bɔ a mana kɛ Côte d'Ivoire yɔrɔ o yɔrɔ Alassane kan k'a wɔgɔbɛ k'a bɔ ka na n'a ye k'a kɛ misali ye bɛɛ k'a dɔn nka n'ale yɛrɛ a ko lamɛnbaga ye dun an bɛ dugawu de kɛ en tout cas nin ko in ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na nin cɛ in n'u bɛ avion billet di yan ne ka taa Côte d'Ivoire n bɛ taa Idrissa a tɛ se ne la o Idrissa kɛlɛ ko tɛ o nin hakilila ko kɛlɛ de o nin tɛ hakilila ko kɛlɛ a ko dɔw bɛ bɔ hakilila ko kɛlɛ la koyi a ka haramuya a dɔw kan ka kɛ bolokuru de ye kiri kɛra waati cɛ a kala jata ayi marifa bila k'a fereke an ka tɛlɛ sara la hawla n b'a jira i la n b'a jira i la n ko n ye kɛɲɛba kɛ kɛɲɛba kayi kɔfɛ n b'a jira i la n ko n ye Gawo kɛ Ansongo ka tila k'a jira i la n ko ni sini ale bɛ ɲɔgɔn dɔn wa nin bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛkɛ cogo ye hippodrome na n dɔgɔ an ka sabali nin jɛ in ka billet d'avion wari di yan dɔrɔn e t'a nɔfɛ ka o dɔɔni di yan n k'o bila n kun ka billet d'avion wari di yan la hawla e ka taa an bɛ to ka muso garder yan ne dana Zegou a kana n ko maa ye maa tɛ minɛ o n bɛ taa munumunu si bɔ da Zegou ye Sori Jara l'indicateur de nouveau nin y'a ka fasiri ye o ka bidon bɔli i bonya b'a la Mali bɛ ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye n'i ye o bila ne bɛ Zeriti Bale kosɛbɛ ne b'ale sama ka gɛrɛ n na maa min kuma na kɔnɔ o de ye Boubacar M Dabo kosɛbɛ a kumalen don dɛ a ko mun ye wulikajɔw bɛ sen na walasa mun ye transition ye a bɛ se ka kɛ Musa Kamisoko ka nin kuma ye tiɲɛ dɛ autorités kan ka ambassadeur convoqué c'est vrai o fana ye tiɲɛ dɛ awɔ bon mandat d'arrêt international contre Camara Malicaire a ko ninnu bɛ kɛ mandat d'arrêt dalen bɛ dɔw kan yɛrɛ ça va pas a ti ɲɛnabɔ wallahi a ti ɲɛnabɔ u tɛ bɔ Côte d'Ivoire o n'u bɔlen dɔrɔn u taara Faransi de Irlandais Touré a ko maliyɛn maa 20 min bɛ Irlande k'u ko k'u ka foli bɛ an bɛɛ lajɛlen ye Irlandais Touré kosɛbɛ voilà kosɛbɛ a diyara n ye Idrissa Kulibali an ka foli b'i ye fo Sierra Leone awɔ kosɛbɛ Sidibe Mohamed a kana n deli koyi ne kɛlɛkɛcogo man ɲi la hawla maa ka ɲi sa ka ɲi ala ma ji yɛrɛ fɔ o ka n'i yɛrɛ fɔ
Kaisa. Ah? Kaita. Akana kere yoro kapsa. Anga tuta. Tuna na kera abike barai de. Ah. Abike barai. Ah kera abike barai. Anga ta bismillah. Zeniti bale. Idrissa Coulibaly transport bismillah. Zeniti bale nyama ne ba ale sama ka grana al bi ko ka nyesi wuli ka jobe sina ni transition abise ka dafle tugumna ibora ki dado la tugumna ado ko kuma na ko ado de ko la ben baga yewa ni ngali gele Bakar M Dabo ay ni ngali tumi kasigi Bakar M Dabo ako ka bin wati muna amara ba ko ni ayira ka fo ko ne France ko ni kungle na ko te kleni ko furu ko ni ko asara wuli ka jobe sina maliko na ani maliko kana la parce de njugumu me jamana ko ka ale parce de njugumu me jamana ko la ubuka feran dabali bela jele sigi senga wala samu yo transition nima abese ka dafle tugumna fatiga baka fala mu Bakar M Dabo ko kanga sigi ko doni kabini domu na la Ibrahima fanga ale dafle la ki pal ibe na ka fako mu ye faransi a jorola na wati mun na antra chokoroba janka ale bo furula do ye bandawe a jamana intaka kalfa alima le ministre o kera Mokhtar Wani nima doni ke bako faransi masake do ye Emmanuel Macron ye ay tebe ko tigere smokoro fo o sabake abado ka fako aka mauna leni fatiga baka fala kalo damado o kofe ibe na ka fako mu ye bandawe chokoroba janka wa ale tara mu ye faransi anale ka bo faransi anna wuli ka jo nu ko bla senga jamana gouvernement abese ka yelama tugumna fatiga baka fala ayini kute dawre ko munye jamana fama yere bino ye Ashimi Kuitaye ale be se ka ke den krefe tugumna u be se ka ale ke den krefe tugumna bandaw ko layini ku yo yi a kololo fem fene ku femi kololo jugumu kuma ala abeka sababu ye me ko ngale duru munu ye faga indafri Ashimi Kuita Ablaye Maiga Ismail Waki Modibo Kone ani Sadio Kamara ma abek ayita la de aya fuma bismillah ta ay kele ne sa kele manja angata ako ka beka sababu ye akume ka sababu ye kani colonel duru nana ema akume ka sababu ye ku bla nyona fatiga baka fola kabini wati muna fanga Ashimi Kuita ya jaso abo mu ye bando bolo ninka sogal ko kala Maiga ninko samaka gerala ka ke mu ye premier ministre nyama ibe na ka fo mali den chama ya do ni che ba flamu flele ko num bala dele akleta o kili na ta be mu ye français ate fegi boji gwe français be ka wuli ka to ninko place nga ina fo seda wo fo ka fara iyo mo ka tumuna o ya ka mine ayo olu kono gun ole sanction tanika anwa jamana ka asagare jamana munna bese ngilita mana abe sanwulon vla nywana ubo wallahi fatiga baka fala yo sanction mun tanika anwa jamana ka asagare ayina na za ka foko albi mali do mu usenga ko mali de fancha ma bi ye mali de sigi kime bi mo bi kono to fani ko obe transition ko ufe wuli ka to be sena albi ko sabuga mali munna taraka faransi segare nyama faransi tini polo jigi tuko shaba akwali wati laba nuna ina fo bola ki dado la tuko mna sa barbar ko fe amballa ka muyo kuma kondo challe bololo usanfe nobe Alassane Dramane Ouattara ane muyo dotro bubu shishi luka kuma ka ale no yasoro na foni ngone abe kiri buna kiri buna ko kala ga ma tsaka fe fo kula gani bela jene kala muyo barbar ko fe bola ki dado fe mna sisa no o fena bolen flaka ke ni bela jene me ka barbar ko fe amma jamana ko video mani chama ne be ni wajina be jamana ko ka a chama me teme muyo barbar yan fani fe tu sigininga jamana ninga Abuja tipel fatiga baka fola angata mungera ija kana tige sam akon mo besa ija kana tige chede ina ka gulobi fumai abe mun na nyabalo iba ko korbiya da nyaba mun salula andalai abi nyo ibina sura ayo boisson soro bismillah ngata fatiga bako ni ayira ka fo fama domina na fo ko bi amara bo ku ku ngakli tu la ko sobe namu jo ngana ke dashila ko sobe ka sigata la ko ala sanne france bi ka fera bala de ne ski senga fala abise ka dafri to ko mina ko onye male mun ta ka france sege nyama france tana ko en bla to ko shila ko wa be fera ndawali bala de ne abise ka ta du sura to ko mina ko ala kan kisu to roma na fani flele anya sama ka bo zeniti bale ale kona la onye Bakar M Dabo ale kalm kala tigi mar mega nyama ibunya ubala ndo awai do miye kali si ni urgent de conflit Russie-Ukraine la Pologne refuse le passage aux étudiants africains fuyant la guerre en Ukraine. Le président Macky Sall, président en exercice de l'Union africaine, est interpellé pour saisir le président polonais afin de faire cesser cette discrimination en faisant respecter la Convention de Genève. Voilà. Donc, Kalissi, kele mimbe na be Ukraine ani Russie ni nyogon chebi. Bebe ka buliki yere nyini.
nga ma fima minnu be n'olu étudiants farafin n'olu be kalana étudiants olu be ka boli k'u kunda yɔrɔ min kan o ye Pologne nga Pologne ɲɛma a ma sɔn ka étudiants ka tɛmɛ dɛ o kuma Macky Sall ebe ko mina ala de ka nin ko ɲɛnabɔ joona dɛ voilà nin fana ye ko dɔ ye ala ka ni sababa nɔgɔya na an ka master mo bisimila an bɛ taa tele la min o ka dɔn min ye Mahamad Touré ale kuma bɛ Nouvelle Horizon a kuma bɛ o de kɔnɔ kuma min ye master mo yana an ka bisimila an bɛ nin gafe in ta tele la min o ka dɔn Force Barkan ani o ka dɔn o bɛ taabolo min kan an bɛ don min na ko bi ko Force Barkan k'u bɛ ka taa kɔsɔkɔsɔ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ baaraw yɛrɛ daminɛna sabu minɛnw farali ɲɔgɔn kan o kow daminɛna dɛ a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ force min bɛ anw fɛ yan n'o ye Barkan ye k'u y'u ka awayika dɔ minɛnw cɛli k'u y'a dabɔ sabu min ye awayika dɔ anw ka wulikajɔ ni cɛsiri min n'o kɛra u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Macron ye o ye awayika dɔ a jira k'a fɔ k'olu ka maaw bi taa u bɛ taa yɔrɔ min o bɛ Niger fanfɛla o b'o kofɔ communiqué min bɛ yen n'a dira communiqué in kɔni y'a jira k'a fɔ force Barkan kunnafoni kɔni bɛ taabolo min kan i ko bi u ye minɛnw cɛli daminɛ koso ni kasaw u y'u farali ɲɔgɔn kan u y'o dabɔ a ko de siratigɛ la min ye awayika dɔ communiqué in kɔni min bɔra ka bi jumadon kalo tile 25 n'o ye février kalo ye Force Barkan awayika dɔ k'u ye kunnafoni in de cari k'a yira k'a fɔ min ye mission fɔlɔ min bɛ yen n'o kan ka wuli o kɔni o baaraw olu daminɛna wa min ye dugumala ye a baaraw ka ca kosɛbɛ sabu so minnu bɛ yen n'olu kan ka ci ka bɔ yen minɛn minnu kan ka démonter ani fɛn o fɛn min kan ka kɛ a baara kɛbaaw bɛɛ lajɛlen nalen don ka ban wa baaraw yɛrɛ kɔni olu daminɛna ka ban a ko ministre min bɛ yen n'o bɛ awayika dɔ faransi ka ministre kofɔ armée tɔgɔ la ale y'a jira k'a fɔ min ye awayika dɔ faransi a bɛ taabolo min kɛ ko bi k'a tɛna se ka to sabu ko o bɛ gɛlɛya min na o dɔnnen don ko an bɛ donni min na i ko bi Nouvelle Horizon ka fasiri in bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan dakuru ɲɛ kelen na nɔgɔ min ye awayika dɔ faransi ye wulikajɔ ni cɛsiriw daminɛna Barkan ale kɔni ka taali ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ a daminɛna ala k'a ni sababa bɛn Nouvelle Horizon ale ka baabu don i bonya b'a la Marama nyama bonya asebakoro jalanyi yana nga masermo ka ale bismillah e ko anteni fasiri ta kasoro ale bismillah tela jora bismillah Nouvelle Horizon ne bembolo do me boni ale mbora naye mama kumanda kono ode Mamadou Sekou Traoré ako munye angata munye Niger ko nantara Niger président mo no be Niger ka ko nan wati na no de Mohamed Bazoum nya bala ka foko ko ni ye munye dine marfatigi jole mbaw woro nana olu ma bolo ka subo hono akono to nyona ayi bolo boni bela jilika parce que bala fala ako wati muna muye jamana munu be chenje fuka o sambla la sécurité ko ni ko anyo yele no kosobe wati kele nebe na ka foko muye Niger masake no de Mohamed Bazoum munye dina marfatigi jole ma ko no nana ma ka kasubo ngono nyama ayi bolo bo olu bela jilin kana ka parce que bala fala dem ko ni me magnifier ko ni ki kamara jam kosobe wati muna munye jamana munu be chenje fuka sanfe gele be insécurité ko anyo nyele ndoyi wati kele na ko Mohamed Bazoum abi bolo boni majugu ma kononto bolo kanta donc ubla fiela parce que bala fala ako fem ko ni jelenu ni majugu kononto mun Bazoum na fleki bolo bo ukanata majugu do koy ba mat mun do no me boko aramu o fe ko fo ta faramu ye kele jakulu mbe nanga mako ansarul nyama be na ka ko o majugu ko odo parce que ko apa me domina na foko bi nyama ko anga kli to la ko sowe o sabu me Mohamed Bazoum aflaka ni wuli ka dom sigi sengane wala ta koy mu ye gele ko be se ka ta wa jamana ko ni ka asegara to muna ni ma jugu minun ko ni fe sogoro jugu do anya sama ga bon Nouvelle Horizon ale kono mu ye Mamadou Sekou Traoré ale kanum kala tigi mar ma ga nyama ibunya ko wala no bunya jara nye bunya barika ndo minya awayika do dunga ja asibalite anye tabale gushi kongo ni ke kanya fori ke limanawi ka jirula ka fo ko do kumbora minya awayika do Nura FM kadinje mbe Nura FM fe oni Nura FM ka gele oni awayika do aka feminu wulila anga awayika do automation ango lujira ko de stratigala radio Nura FM awayika do réunion ko ni bika ke chugumi abeka ke ti labe on be ka nyenyi ni chugumi abeka nyenyi ni ti sabu ni ko radio anniversaire ibi fen jaman ko fo sangosa anniversaire minum bi buluda fen minum bi sorala nyene jo temenen go ka boy abike so boy ka radio nyeda kuraya abike so boy ka minangura nyini ka bla radio kono ako ka cha ko so bana saminya awayika do wulika jono chesuru o de bi sina bara buludara réunion kera o eni nere ani Abu Safne u ya ntege sebe ko tonomi ka dango la barikala abiko mi Mamadou Konaté belebele awulade gazelia mo boisson ndobe ani akodmet munde
boisson ay to refo asini o boisson ko bi no ke ko amba ke poliji ka ke miniji ka ke emiye sebe ka sirandela ka mwala o maser mo hali ni bi fe ka doke kurudura ibaka o sabo na kundo aforoke kana on bishanga plateau ka anga mo kiye o ga do ka foko koyi abisebela o kuma minye o kado Mohamed Cissé maser mo demission ka jamuka mimbe on fe top séquence ale de bouquet la daw fe o 16h 18h no abikene nyama FIFA kosobe 17h 18h30 abikene nyama FIFA kosobe demission mbuse bakoro muguri o hali lukuna e yakana lukuta e yakana sase vérité l'escalier peut kumi o bito ko faka wati ula mwanzi aywa salamu alaykum bismillah dawsu am ya befu beti gabiye ka nyama maru magayre fana fo ani awka subhana manjeti no Burama Traoré kaw fo ko cesrula kaw fo awka barawla ana fo moyo ko gafe mabande ayi ka abu safne fana fo halna te kene kono parce que nere ka émission préférée gafe ajarani na émission préférée gafe kunmena mbo kala mako ni yalla bamako kosobe ni ma chama mi nyando nga baray radio lamere ma chama be munu ngelono ga radio belebelo suganti kosobe ube ngole ka fo ko kelono ka anga gafe suganti alhamdulillah abo fo o kola abarkala ali kosa ina anya kuna funi belebelo soro bolobolo sanfé ire be ka kuna funi ti ka fo ku be ka image do bla kelono ka ke problème bari jamana ngono kosobe mais ala ni o image sababu ka profo sababu chama ita fani na fano ka fo ku be ka image do bla ka ko buruna bo be ka kodo ke ibe boka prepare la sigatala ma chama ina wule sigatala est-ce que ko tiere do amo kuma ga no ni frene ni maro mega kuma sigatala do ba ko sigatala wallahi donc ambe au fo ko chesru la ana ko wuli ga jowla ala o bora ka korfo mindi kamara ke ngami mo ko ale président kura no ko ni kuma te fo ka fiati ngena ana président kura te fo ka fiati ale asa ko na préfet bu président awo abe jamana min ngai ala ka ko jamana président abana amina era madu telebato nana ko kene konnana commission d'organisation no ye anga anniversaire a commission yi kosobe ye chidunda kana gafe kene konnana ajaranye de chimi mulanda kelen de flate kabara fara ko de na gafe kono ma fam parce que ne dafye bo chugumai ma famne ma fara fi ko yi sikatala ko yongule ko ngam batuko do monte makle ko do mtaji ni ngado ngannana nganyema ka kene konnana chikado de bengulo mission jaraka bunya mindanga ko korfo danyema ukluka ko korfo dallameje kulu balajire ukluka o saya ko aso majugu ni chira chiye jurbi ina chida ni mano ukluka sikatala o lansira kene ngonnana mado to ko bengulo ka jira aw yo fanana ka fo ne ba awlame kosobe lame bo fono ba awlame malium be awlame bismillah jamane ko ko be awlame bismillah ko siga bo awla pew agalisi be kana siga de agalisi be mulu yana na tawro jafo aw ka jemuka min flane jemuka barkaman padu jemuka belebele ko sobe tasuma chama kumba fe ka wulanga jamana in konnana aw nga siga lu na yala yira ka fo aw ka jemuka parti pritala ko sobe ye jemuka in jani ne ka chokoroba yere nchi awma ako chierela sisi ko parti pritawla sigatala ajarani ko ka awfu ajarani kala ba awlame amena ko sobe me ko parti pritawla manyana ko ka awfu ajarani donc o be baro barala ko fu ndila na barake aba adina na ngela akanga fula anga temi mo digila de ay temi de digila bismillah tafe temi de digila ajarani so mo na mela ngina te betere te se ko furo anga musoroba do be no e tanti ajaratu o kemenandi yoro ngora kala ma ay boraka ay kuntia donc ngora kala ma tanti ajaratu amba fu ko abora na fu mina ala ka fa de milliona nga hali be aw ngani tabale ko silendo gele ko faadin dal len commission yinci awa gafe akan magaw ana de magaw ana lamin kero jamane ko ga amako be de mena de nyama iga chite nga commission yinci ni ay nana na kelenga aw mo la le badu ko sobe na fora ko nura fam anniversaire be ke aw nga nyama no e madu de bita ko boke ka wari nyini ka do daduma fe ka do dadugo fe ari ka na aw ndeme ko sobe ka nyene jake ka jinini ka boso nyini ka tribunal nyini do kala sakui
alhamdulillah commission yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka réunion kɛ ka na gafe kɛnɛ kɔnɔna na k'a fɔ kanubaw ɲɛna u ka an tulo ma kɛ siga t'a la ɲina anw yɛrɛ tɛ fɛ wallahi billahi an tɛ fɛ Madu ka dɔrɔmɛ kelen ka don ɲina ta la ayiwa bisimila a diyara n ye ni Madu Mayiga y'i bolo don a kun ka dɔrɔmɛ kelen bɔ ka ni don anniversaire da fɛ a ma diya n ye dɛ siga t'a la a ma diya n ye parce que dɔ kɛra arajo in kɔlɔsɔngɔ Madu yɛrɛ ka mobili yɛrɛ gasoil sɔngɔ yɛrɛ dama ye ko ye fɔlɔ an bɛ ko in bɛɛ kalama koyi bɛɛ tɛ ni sɔrɔ ka wuli min kɛ ka bɔ a ka so 5 heures du matin ka na yan b'a kalama siga t'a la maa da y'i se maa tɛ se k'i joli tigɛ ka di maa ma nka i da y'i ka baara ani ka cɛsiri n'a ma ɲɛ aw ye cɛsiri kɛ fo ka taa se nin kelen in kan awa kuran bɛ yan limu bɛ yan mikoro kuraw falen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fini kura dɔw nana ka bɔ jamana kɔ kan aw fana bɛ fɔ aw ka ci la koyi a diyara n ye n'a ma ɲɛ a y'aw se kɛ a diyara n ye kosɛbɛ aw na aw tulo man kɛ ka wuli jamakan in dɔrɔn tɛ jamakan ba fɛn fɛn bɛ tɛmɛ arajo in na ko ko ne ka tɛmɛ a kɔnɔ siga t'a la k'a kɔrɔfɔ d'a ma aw tulo kan a diyara n ye o kɔnɔna na sa min ye Baseginɛ Keyita a tɔgɔ bɛ n bolo an ka président Baseginɛ Keyita président k'an jigin ba commission ko Madu Mayiga ni bɛɛ tɛ ka Baseginɛ Keyita k'an jigin u kan wa ni mun bɔra nin liste in kalama liste ti kɛ o ni anw y'an ka jateminɛ de kɛ o est-ce que aw ye fɛn fɔ anw ɲɛna wa a ka argumenté de liste anw y'an ka jateminɛ de kɛ dɛ Alahu cɛ a ma ban koyi Baseginɛ Keyita tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen min ye Madubilen Senbara Madubilen kɔrɔba tɔgɔma Madubilen Sini Madu kɔrɔkɛ tɔgɔ Madu mɛ Madubilen don kosɛbɛ kira ni Madubilen an jiginna kan a banna kuma ɲɛna Madubilen Senbara tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen min ye Mamadu Konate ye tɔgɔla Mamadu Konate an b'a bɛɛ kalama an b'a bɛɛ kalama a b'a mɛ d'accord k'a jira aw la k'a fɔ gafe in an b'a lama daminɛ f'a laban a diyara n ye ko Mamadu Konate k'an jiginna kan k'a ye bonya min kɛ sɔgɔmada in na an y'an to awa sugunikura la ka kuma mɛn kosɛbɛ arajo la k'a fɔ ko awa k'a bɛ dɛmɛ belebele kɛ min ye jiko ni boisson ko tilema de bɛ sisan manifin bɛ sɛgɛn n'a fɔra Nura FM ka anniversaire jama bɛ bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka n'ale ko k'a b'an tulonkɛ ni ji ni boisson ye k'a ye belebele kɛ a diyara n ye ko Ala kana a tɛ yɔrɔ la wuli k'an bɛ a fo dɛ ko garibu pilate yɛlɛlen don hali bi a b'a mɛn nka ni maa min bɛ dɛmɛ kɛ u k'a ci Madu Mayiga ma kuma ɲɛna ɛlɛn ni anw tɛ fɛ Madu Mayiga ka wari bɔ a ka compte la bilen k'a bɛ na arajo dɛmɛ n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la dɔ kɛra yarabi dɔ kɛra n'an bɔra Mamadu Konate la min bɛ Baba Adama Salo Nasini Baba Adama Salo Baba Adama ɲinan Baba Adama ani san wɛrɛ Baba Adama a ye bonya min kɛ an ma jɔ a la dɛ Baba Adama ye bonya min kɛ an ma jɔ a la nka ne bɛna cikan don bete da a k'a fɔ Baba Adama ɲɛna anniversaire sera bete a fɔ Baba Adama ɲɛna masarimu ko n bɛ fɛ k'a ka dɛmɛ ye ɲɛna an yɛrɛ tɔgɔla dɛmɛ anniversaire in tɔgɔla dɛmɛ n bɛ fɛ k'a ye n'an bɔra Baba Adama la min ye bete bɛ tila k'i ci tuguni pari Awa Tunkara Lɛsɛri Tunkara i ye kuma mɛn wa lisi bɛ mun ko ye gafe in b'a lamɛn n b'a sɛbɛkɔrɔ lamɛn Awa Tunkara Lɛsɛri Tunkara ko masarimu ko commission tɔgɔla an mago b'an ka dɛmɛ la kosɛbɛ anniversaire la ni dɛmɛ min bɛ kɛ Awa Tunkara k'a ci bete yɛrɛ ma ko ne ko ten kuma ɲɛna min ye Awa lada Cheikh Oumar Diallo ni États-Unis Amadou Diallo ko falenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye baasi tɛ k'an mago bɛ lada a ye bonya kɔrɔ min kɛ anniversaire tɛmɛnen in na ko an bɔra a kalama commission b'a bɛɛ lajɛlen kalama mais bi y'a dun ye a ka fɔ hali bi an mago b'u ka dɛmɛw la sabula ni kulela ko maaw y'o ni maaw min tulonkɛ i bɛ ɲugu i yɛrɛ la ni maaw min tulonkɛ e bɛ ka diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen wele ko anw ka arajo ka sayɛlɛma sera hali ji t'e bolo k'a di maa ma sigilan tɛ e bolo Madu ko an bɛ ɲɛnajɛ min ta daminɛ boîte min kɔnɔ boîte min ta 5000 4000 kosɛbɛ ko bɛ ne Madu ko bɛ yen ko limanaw k'an jigin u kan an ka garibu pala dayɛlɛ la dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca u ka kulomajɛ so a ma nɔgɔ n'i ye awa concert in bɛɛ lajɛlen budget ta k'a lajɛ balontan in dɔrɔn budget bɛ bɛn 90,000 ma balontan dɔrɔn kosɛbɛ siga t'a la ɲɛnajɛ min bɛ kɛ arajo da la maa b'o da dɔ bilen wa olu ye diɲɛ bɛɛ ka kɛnɛ kosɛbɛ a bɛ taa kɛ boîte min na boîte in bɛɛ sɔrɔ ye 100,000 ni 40,000 kosɛbɛ Ala k'an sutura amina yarabi Ala k'an sutura o tɛmɛnen kɔfɛ min ye tanti Ajaratu ye k'a ye bonya min kɛ depuis kan na k'an b'a bɛɛ kalama Madu an b'a kalama koyi a diyara n ye an b'a bɛɛ kalama k'an jigin bɛ u bɛɛ kan hali bi tanti Ajaratu n'an y'ale fo sa min ye Awa Gindo ye New York Madu aw lamɛnnen don koyi an bɛ k'aw bɛlɛ dɛ an bɛ k'aw suruku bɛlɛ awa commission ye siga min dunda ka taa se awa turufeere Jɔkɔba k'an jiginna kan
professeur Jobala amma bacha sanga tan permettre anga bela jele fo anga min fo amma min fo munu me ka Allah me jamana ko ka aw munu me ka Allah me bolo ka ka bolo yɛrɛ damasigi radio kono ka gafeke ado musaka nyini sankuru karana manye o kera ko commission ko ñina wari na bo madu kunde ñina wari ye aw yɛrɛ ka gere bu palaye ame fe ka bara inde anya commission ka chikame awa anya ko indi umma ka ko indi alama amo ko buka demela on ne bora kuma na aywa masermo tay nga kala ne abara ay gere bo yegi bedel li leke aywa abara bismillah jarani ne ko moy ma bi mo ko ana ma maru may ga ka numéro be awo te ka numéro be ko fa ma ba jarani orange money 77 money gramu Ria amana ka fefe barafa dama ka fuli biye barafa dama Nour FM adama wallahi kani che bunyawla afana ni che anga Nour FM nyina malila afana bonya munu kanye ka jarani kali de gamu ko be demela ala kani sababe maser mo jarani ayo Mohamed Cissé maser mo anga fuli biye ay wando kubate min yen Nour FM ka anniversaire babu away kado bara udamene donc ambe kanu bani de me babbe fu min away kado antina se kan dabri également ka antega biri madala sabu commission ka bara commission de chidi commission e chi mindi ambite mo sira fe ote ya fotu muna wallahi ati foko temeninga wallahi la konta kalama ko lisi meni chemulu wallahi ala ka ni sababe ala ka hero cha aba ke to numéro be ni mami ma fe ka dépôt ke Orange Money la Demedou idine ni ngani ala 76 33 43 03 76 33 43 03 no mari ma yarga Orange o bi se ka deme sola ne bo apmana bana ala ka ni sababa be ote yama ya foto muna ame dugore ke ala ka ni sababa be siga foita ala ka ni sababa be folini tanunu elmando betani ka bela jere siga da kuraye kosobe ala ka ni sababa be ami jama na fon laba mun be am su golli la melkala je kuluma am soro kan ko ken na ko koloni ay bando bara nyena do ala ka ni sababa be ala ka fome ko nyumandi anan kanu ba be ma minum be awai ka do nu ye fomeli soro akula ambe do ke ala ka ani sababa be ni ala sonama abinye kena tiga tablo tewa ke chugodo o bana miye wati ba be kata doni ambe kuna funi labon di limanauma minye awai ka do ablay jara amba ka babu ambata lende pana ablay ka babu ba ko ako minye awai ka do anga jamana famo bera sawbiye sorasi mata ani wolonvla ka awai ka do ulu ka liberation ka boloda ka ku bobolo sa ke sorasi mata ani wolonvla ani civil kele bora awai ka do terroriste bolola ako ne jetemene ke otaji minum vlene awai ka do ulu be ka wulika joke wulika jo min gonnana o be ka awai ka do mbidelu buluda no e bamachi wala tiklamowe uyanga maminu mine na be otaji ko fo ko kun tebene awai ka do président de la transition colonel Ashimi Goita ale ko ni naka mo o kera shobu ka nunu labla o tarabo Ashimi atan wulum vla do no e sura sitan wulum vla ani civili awai ka do makele o de strategala mi ni go bela jele ambe se ka tare fo ni maminu vle ne no e matan wulum vla ani civili makele no e sura si no e civili matan wulum vla de sura si ajira ka fo depuis 2019 ma ko fule no awai ka do ube bulula ko ministre de la défense min be no e Sadio Camara ako ni sonjara ko sobe ngo ina sabu awai ka do wilka joni kesir mi jara ka se ka nunu soro kana nui ani sonja barka boyara ko sobe wa mi kuma chama ko ni folo ni ngoina bla bla la chugomi na tabe ni jete mineke servi de renseignement anga awai ka do renseignement mo ka wilka jonu ka kesiri o de kera sobi awai ka do nunu sera ka bla min bi se ka to awai ka do ubesigi kana u ka dimbayala abla jara wati kurun kama anya 7 day anya kurun mo ka family soro awai ka do akula ona ya foto mina ne bolo bone be mbolo karga du ende pana me bone ale ye obe ale le kumalendo ako kanga tamu ye 6e arrondissement na ibena ka fo comme ye 6e arrondissement afintigla kaw le commissaire divisionnaire de Oumar Damele aka chedo ku yu bolo da mu ye marama fe chama ko ne kan watina mu ye fatriga ba ka fola ako mu ye 6e arrondissement nyama ni watina o wulika joni ko place ga commissaire mu be ni watina no de Oumar Damele baru ko ni wulika jo ke mu ye marfa mena ga mako pistolet automatique o den tambolo daro o ka nga fara mu ye karibini fla mu ye marfa mu fana be na ga mako fusil de chasse
o den saba ɲɔgɔnna fo ka taa fara mun ye chargeur 7 o kan parce que b'a fɔ la a ko mun ye février kalo tile 23 tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 14 waati mun ye Umaru Kulubali Baro 6e commissaire tɛ wa wulikajɔ bilara sen kan o sababu kɛ mun ye maa dɔ kɔni tun bɛ ka ɲini a kɛlen bɛ ka suɲɛ tigɛ ka bɔ malidenw ɲɛ la o siratigɛ de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye commissaire divisionnaire mun ye Umaru Danbele a ye wulikajɔ kɛ a n'a ka cɛ dɔw ka nin cɛ in k'a sɛbɛkɔrɔ dɛn waati min kɔni na u nana bolo ta ka da nin cɛ in kan mun ye nin bamanci yɛrɛ mun ye diinɛ bamanci mun don mun ye bandi jugulenba don ka bɔ jamana in yɛrɛ kɔnɔ la parce que b'a ka fɔ la u ye tɛgɛ ta ka da ale kan o waati nin bɛɛ ko maa mun fana bɛ n'ale ka baara bɛnnen don marifa dilan ma u bɛ marifa dilan k'a feere mun ye Umaru n'a ka cɛ dɔw ye wulikajɔ fana kɛ o yɔrɔnin bɛɛ maa mun n'o bɛ ka marifa di nin cɛ in ma olu bɛ se ka da o fana ka cogo min na o yɔrɔnin bɛɛ u ye wulikajɔ kɛ ka taa Badalabugu ni ka don cɛ in ka so kɔnɔ mun ye pistolet 10 ɲɔgɔnna an ko ma ko pistolet automatique karibini 2 mun ye marifa mun bɛ n'an ka ma ko fusil de chasse o tɛ donso marifa ye wa o fana den 3 ani chargeur 7 fo ka taa fara mun ye cartouche 7 kan n'i ma i bɛna ye k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɔra nin cɛ in ka so kɔnɔ la an bɛ don min na ko bi kɔni kiri n'Ala sɔnna ma ninnu ka ko k'a bɛna bila mun ye kiri bundakun o kɛnɛ kan Umaru Danbele n'an bɛ ka ma ko commissaire divisionnaire ɲɛ ma ko a n'a ka cɛ dɔw ko foli kan ka ta k'u sɛgɛrɛ siga t'a la kosɛbɛ abana jɔn don kosɛbɛ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de o bɛ i bonya o b'a la hali bi limanaw kulo bɛ radio Nura FM de kunkan na min ye away ka dɔ ɲininkali kɛbaw anniversaire a bi daminɛ kalo tile 11 ka taa kuncɛ a tile 15 an y'o de fɔ ye anniversaire bi dabɔ fɛn caman kama radio ɲɛda kurayali don sabu san o san minɛnkuraw kan ka kɛ radio la a n'a ɲɔgɔnna caman ni Ala sɔnna ma yalisa aw ka se ka aw bamanen to aw ka radio la anniversaire bi dabɔ fana maa minnu bɛ yen n'u bi yɔrɔjanbugu u ka se ka na muguri ani ɲagari dabɔ bisidi sɛnbara a ka fasiri biya bisidi away ka dɔ a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko la sirène bisidi y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔ Asako Dia k'an ka taa munumunu o yɔrɔ in dɛ Asako Dia n dɔgɔ min ye away ka dɔ sisi jugu o wulin bɛ yen sabu tɔkajɛ min bɛ yen n'o bɛ Asako Dia in kɔnɔ a bɛ $60 ani $3 k'a b'o bɔ koyi a ko min ye comité transitoire maa minnu bɛ yen n'u bɛ away ka dɔ Asako Dia in kunna bi i ka dɔn k'a fɔ k'u kɔni tun bɛ wulikajɔ belebele la wulikajɔ min ni o bi ɲɔgɔn ye kofɔ a kɛra kari don février kalo tile 27 san 2022 a kɛra Jalakɔrɔji away ka dɔ o mairie la a ko nin kun ye waati ye u bolo u ka se ka away ka dɔ ɲɛfɔli kɛ maaw ye kalo 6 min u ye min kɛ mara la o yɛrɛ taabolo bɛ cogo di o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye sɛgɛsɛgɛlikɛbaa dɔ kun nan bɛɛ n'o ye auditkɛla dɔ ye o nana away ka dɔ o fana ka jaabiw kɛra min ko k'o ɲɛfɔ limanaw ye a ko n'i y'a jateminɛ min ye away ka dɔ centre de santé de référence de Jalakɔrɔji o de bɛ Asako Dia ko fɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ a bɛ waati dama dama bɔ nka o de siratigɛ la wulikajɔw kɛra ko ka away ka dɔ marabaa dɔw sigi a kunna min bɛ wele ko comité transitoire u ye kalo 6 min kɛ mara kɔnɔna na o kumana u nana ka na bilan de kɛ min ye away ka dɔ ka waati in kɔnɔna away ka dɔ min bɔra u kɔnɔna na a jirala k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen alhamdulilayi away ka dɔ taare ɲinifɛnw away ka dɔ o kɛra sɔrɔ fɛn ye maa min ye nin bɛɛ fɔ o ye Ablaye Keyita ye away ka dɔ ale min ye ɲɛmaa kura ye Fasiri b'a ko a ko min ye sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ yen n'olu kun kɛra n'o bɛ maa dɔ bolo n'o ye away ka dɔ Kamadu Tɛnɛntaw président do commission do di away ka dɔ o tɔgɔ la ale ye wulikajɔ min kɛ ale y'a jira k'a fɔ tɔkajɛ min bɛ yen n'o ye warimugu ye min bɛ away ka dɔ Asako Dia in jɛ a bɛ $60 ani away ka dɔ 180,000 a b'o ko fɔ i ka dɔn k'a fɔ a b'o bɔ nin ye wari min kɔni away ka dɔ n'a kɔni donna marakojugu ani ta sidɔn i ka dɔn a kɛra o fɛ marakojugu min n'o kun kɛra ɲɛmaa ka waati la ɲɛmaa min bɛ yen n'a bɛ Sɛki Keyita n'a b'o ka waati bɔ a ko de siratigɛ la commission do dili min filɛ nin jɔn ko Ala away ka dɔn u ye laɲiniw caman kɛ min bɛ se k'a to siɲɛ wɛrɛ nin gɛlɛyaw kana se ka ɲɛ sɔrɔ nka wari min fana bɛ yen n'o taara fɛɛrɛ ka kɛ yanni décembre kalo cɛ o wari ninnu a donna dunkojuguya ani taabolo minnu na fɛɛrɛ ka kɛ away ka dɔn a ka se ka ɲɛ sɔrɔ olu siraw fɛ a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'i ye jateminɛ kɛ away ka dɔn laban in kɔnɔna na Asako Dia a ko ale b'a ɲini min ye away ka dɔn audikɛla ko Asako Dia ka compte min bɛ bangiw la i ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛkɛlen don bangi caman na u bɛ fɛ a ka kɛ compte kelen min bɛ se k'a to wari purugupuruguli ani away ka dɔn a tacogo olu bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min Fasirike b'a ko a ko maire min bɛ yen n'o bɛ Umaru Gindo ko fɔ ale ye away ka dɔn population hakili sigi k'a jir'u la k'a fɔ ko audikɛla min filɛ nin jɔn ko Ala a ti mɛn sɛbɛndenw bɛ taa di away ka dɔn kiiri tigilamɔɔw ma min bɛ se k'a to baara in yɛrɛ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo nin kɛra waati ye a ka maaw hakili la kunun ko maa minnu bɛ yen minnu bɛ k'a fɔ
ko mairie ko mangi dado away kado centre de santé nu tabulu la ko nu ta do ukata away kado décentralisation o sebendon ukato lu laje ni ala soro ko bi family chama ubo soro la hakilla digina ni ngela min flene na be asako jala away kado akoni bela jele damnena ko agent comptable do away kado ka gweni o de stratégie min ye ko ngoni nana ke nda shidori abido ka bochugo mi ko bi nyagamiti mairie no Umar Gindo na nyama be Umar Gindo bulu ale bulla ki sundun kola kaseka ko injo away kado ni comité d'osigi senga no be comité transitoire no bo kofo parce que bisidi sambara ndo ikado aka fasido la sirène o ka bidon boli ibunya bala sirène numéro 517 o ka bidon boli do marma ga nyama bunya aseba ko jaranye fati aseba ko sira ambe bela jilen fuka bela jilen walmando mo de kun sokolembe ana wati ngoni aseba ko na kosebe Castro ranga foli biye ka foli la se bura blakata Castro rema anga nubani de ba fefe be ya name amba befu beti wati koni awekado alisi bokoro nana anani jo o kuma na sani ala sonama mauka donc a fo miye ningo be akot na ke bashe kwa nabi dese sabu labe umbe ka sabati befe Mamadou Konate anga fuli bai ka afaye kwa ni chesiri ka ni wuli ka jo kuma na miye bara wiye ubeka ke fambefe Musa Sisoko kur amarindaw ka alifo ka kur amarindaw barakela befe ngere koroke hospital du Mali no be dishe ko fo anga fuli ani tanni o be kanye shama Nura FM keleka wati anta ndega ma anta bitay ko anga kurude o kuma mi Mohamed Koulibaly fa libe kuma soka akoloshi jene dambele be kata se ina ramama ambe fulla se ere ma gausu kita bona toro jobere away kado e kumbia Facebook la Facebook info brama ambi foka iwali nyumando ka fulin tanni ka la se ere ma Boubacar Traoré beti netwaye Maimouna de ka fujema ka madu maiga ka kanuba befu ka be woni mando shini ni ngene kele ambi nyon sura ambe fulla se commission nyama mi be no be away kado